Malikono ani maliko ka chene muso demizeni mabakoro ka ufoka wala nyuma don au kanyama dalla Shirifla TV jakanso fe kasangani somadono jemuka yemi nyarama ya afa 10h 11h tene katabla ala musala kafo biye taratai kono angelengo fe kanyini dali masafe aka bi ira auna ulami ala foka wala nyuma do aka ufunu sirala kanyishiyan malala kuyate Samaira sanu in sokoma nse yere sira kon bashti bashi foite yere alhamdulillah dimba ya ukakene ala kana basiki ya fa chugum na Samaira na ala fuka ala barkada amsola nga chiba nyumanka ala kana fanikira horomai fu aljine firdausi kono ko fe ami fu la sa kan mbo maliko no maliko ka fenfe bi soko Shirifla tele la soko mara fe kerenkeren yala nege kanyata wakati ka sika angani njemu kan mamba in soko madunu alinye mada ambulu fuku barkada ka foni bika ni adunto ukonnana lala kuyate alibi ka ira kafo mali jamana ame sanga bundala ko sebe nazara ko mako de nationally o mu kona na jemkan kunu anya ke chugumina bi anse kona ndamala ana fereke anse ma ko mina bi lala kuyate ko saro ka doma bonya ani karama kono kasura amabo yafma bala sanga boda ho mu kona na o de bato amita ande mi onjeglu lala kuyate namanya kafo munte sansoro juru to soro ko na nyime musalo ke ko sebe antena anse no sigi kuna fon balaga nala sona anga kete amiti zara kun folo laje kasoro ka singana kuna fon balanda ele bebe amona gani dey abe min wuli tasuma kawa mon père Mali bébé ni nene bala ni ni infusé ka ji kala ka ke teka o nene tiens mon père Mika dites-moi ali mbo kundo dima te zara mon père am bébé ko kele na sare ni akuma bay e ni do na surprise ki ni do abia mangani sisan wani yete ko jara te zara te o ka te de abi sample sababo ni te wore be ni ya dila kura ka segi kana na ka ke go go wa ne ba infusé de mi ha même bien ya kle quoi appelez moi wa de moi on est de te o ka te la hika so za bole me fali fe nga de jama jara kadua ke te zara makele ngadanga mena budoji Allah farafidenu jara kadua ke te zara makele ngadanga mena budoji Allah lala kuyate Samaira sanu fana ba to nya fe cho mina sebe an ke meka yaf magala nyumurle ke anga sekoni dongo tigra mogo ulu kanu dala ne klefla ko nana ka sangani jamana la halai de nationally wala nambora yaf magala de ma joglula ama soni sike kuna vona bala oka ko sebe okaka ai wana kuna fun bala daele ami esorta na nyota mi metalike Mali gouvernement ko tigi galela premier ministre fukata se franchero fanga wasa CNT manyema ma uni ma chama uruko ni ubusembo kono koro kasika sikati mamunu jogina ni wali ina kasika ta unyeda uluka lala kuyati Mali jamana gouvernement ko tigare general de division Abdoulaye Maiga ya lala kuyati oye yaf mabala ya focho mina kafara frontière fanga wasa blo o manyema general de corps d'armée Maliki Diaw lala kuyati kafara Mali jamana Kenya ko ministrika ani o ma chama wore lala kuyati kabiri dene don afrika klem ngonu wala samba flan ngonu wori lala kuyati oye bono do ta kanyeshi yaf mabala kati Dr Solomon ko kuma ko centre officiel universitaire professeur Bokari Sidi Sall ala ko yate akoni atagalage nyafu yecho mina tamani zinve mali jamana gouvernement ko tigale kafara at jawka utara de katano ya dake ala ko yate mawye munu njogona kasangani jarawula kulu uluka jamba wali ke wali ala ko yate uyimita
la ka faso Mali sɛgɛrɛ la kuyate ni a kɛra kabini avril tile 25 tɛmɛnen ye a ko la kuyate taamaden ninnu o nalen kɔfɛ ya fuma bala ko ɲɛ da banabaatɔ ninnu kan la kuyate o ka kɔrɔfɔ kɔnɔ o ye a yira k'a fɔ ko in kɔni ko kolon dan don wa olu bɛ a kɔn o ye kɔni dan ye a ko la kuyate n'a ma ɲɛ k'a fɔ o n'a bɛ banabaatɔ lajɛ o labana k'a sɔrɔ k'a fɔ kɛnɛya tigilamɔgɔ minnu kɔni kɛmɛ ka maa ninnu kɔni furakɛli daminɛ ko o y'a yira k'a fɔ o jaamɛ o la kosɛbɛ la kuyate baara b'a la ka kɛ a ɲɛdɔn kɔnɔ a ko n'i ye a ta k'a lajɛ kɛnɛya tigilamɔgɔ labana k'a yira taamadenw na k'a fɔ la kuyate banabaatɔ caman yɛrɛ bɛ yen olu sera ka labila ka ban olu taara u ka denbayaw kɔnɔ la kuyate nka minnu kɔni bɛ yen ni olu sɛbɛkɔrɔ jogo mɛn la kuyate olu binna ka biya hali bi olu bɛ furakɛli bolo kan la kuyate i yafunba b'a la olu bolo a ko n'i ye a ta k'a lajɛ la kuyate ni caman in kɔni sen fɛ n y'a fɔ ye cogo min na Mali jamana gouvernement kotigi Gari Kare ni o général de division Abdoulaye Maiga ye a labana ka yafunba b'a la nɔgɔya da kɛ la kuyate banabaatɔ ninnu ye ka wele bila yafunba b'a la jamana kɔnɔdenw ma la kuyate hali bi an ka se ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ walasa laɲiniw ka se ka sabati a ka kɔrɔfɔ o kɔnɔ a labana ka sɔnni sigi min kan o de ye ka yɛrɛ ka fɔ la kuyate n'a ma ɲɛ k'a fɔ maa dɔw kɔni ka so kɔni filenko ne k'a da kolonci a ko jamana ɲɛmaaw kɔni kɛ bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ teliya la olu maaw kɔni yɔrɔ dɔ ka ɲini o ye o ka taa yafuma b'a la o kun do ye fɔlɔ sani la kuyate doni ana taw la siyɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw ka se ka sɔrɔ ka di o ma a ko olu baaraw olu bɛ sen na ka se ni jamana ɲɛmaa olu ka kungilennaw ye la kuyate u ka sɔrɔ ka yafuma b'a nɔgɔda kɛ la kuyate banabaatɔ ninnu ye o la an bɛ an ta fara u kan k'a fɔ kɛnɛya ɲuman ala k'o di o ma ala k'an ka jamana kisi ni ɲɔgɔn ma samahira k'a fɔ maaw ye fana u k'a faamu ni hakili ye nin bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ diɲɛlatigɛ la ala ka lajarabiw don an b'a ala deli ala k'a tɛmɛ an ka nin hɛrɛ ye o la an bɛ bɔ histoire kɔnɔ samahira ka indépendant ta n'an ye indépendant ta min bɛ tali kɛ kunnafonidilaw ka soba maison de la presse la ale maa ɲɛmaa kɔni a ye wele kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ nin sanga in kɔnɔna na k'a ɲɛsin kunnafonidilaw ma ko ni minnu bɛ kunnafoniw kɔni u bɛ a sɛgɛsɛgɛ nin waati na u k'a kɛ baara ɲɛdɔn kɔnɔna na ani basigi kɔnɔ yaasa jamana kɔnɔdenw ja kana papa Lala Kuyate n bɛ deli k'a fɔ i ye k'a fɔ kunnafoni karilen a sun na o bɛ kɛ sababu ka maanifin hakili lafiya ka sɔrɔ i ma fɛn bila i da a ko n'i ye a ta k'a lajɛ o hukumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Mali jamana kunnafonidilaw ka ɲɛmaaya so Elhaji Banjugu Dante Lala Kuyate jamana bɛ cogo min na bi a dɔgɔnin tɛ maa la a ko n'i ye a ta k'a lajɛ Lala Kuyate ka bɛn ni sibidon tɛmɛnen ye Bamanji kɛwalew o ye o ka lamagalamaga dɔw kɛ Lala Kuyate Mali jamana fan caman fɛ min kɔni bilama ni a dɔgɔnin tɛ maa la bawo a kɛra sababu maa dɔw ka bɔnɛ o nin na Lala Kuyate dɔw ka laban ni k'a sɛbɛkɔrɔ jogo fo ka se dɔw ka daga yɔrɔ olu sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna a ko n'i ye a ta k'a lajɛ Lala Kuyate Elhaji Banjugu Dante ye a sɔnni sigi ka yira k'a fɔ o nɔn kɔni fɛ olu masiri ta bɔ olu kɔni ka baara ɲɛdɔn teliya la o sera kɛ sababu ni ka fɛn kɔlɔlɔ ni k'a dan sira la a ko Lala Kuyate bawo olu la ka jɔ ni ka yafuma b'a la tasuma suru juguw kan Lala Kuyate walasa ka se ka u ka hakilina ni u ka ŋaniya ni ka segin o yɛrɛ ma a ko nka n'i ye a ta k'a lajɛ kunnafoni o ka jugu ni marifakisɛ ye a ko Lala Kuyate o hukumu kɔnɔna na wele bɛ da ka ɲɛsin Mali jamana kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen ma Lala Kuyate o ka kɛ bɛn ni basigi karamɔgɔ ye maa dama kunnafoni dicogo ɲuman o ka se ka kɛ o fɛ ko bawo Lala Kuyate olu bɛ daɲɛ o daɲɛ fɔ Lala Kuyate i b'a sɔrɔ k'a fɔ kanubaw de bɛ o la Lala Kuyate n'i y'i ta kɛ k'a fɔ kunnafoni jantigi da talen ye k'a fini fana Lala Kuyate k'a di maaw ma nin waati in na a ko k'i ka jugu yafuma b'a la ka tɛmɛ jarawulakulu maaw kan a ko bawo kunnafoni lankolon kunnafoni jatigi da a ko Lala Kuyate o bɛ kɛ sababu ka maa caman de bila kunnasiri ani kunbana a ko hukumu kɔnɔna Lala Kuyate wele kontatɔ dɔ ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma a ka ja nin waati in na n'o ma ɲa kunnafoni o kunnafoni sɛbɛn kɔ n'o ma ɲa kunnafoni o kunnafoni di kɔ Lala Kuyate o ka kɛ yafuma b'a an taara gan kari a sun na ye a ko nka o kana kunnafoni palon-palon yafuma la bɛɛ da fɛ ten Lala Kuyate ni k'a ta ni k'a bila yafuma b'a la diɲɛ ɲɛfɛ Lala Kuyate ko n'i ye a ta k'a lajɛ o ye kɛ wali ye min bɛ kɛ sababu ni ka ɲugu don kunnafoni di cogoyaw la maa dama a bɛ kɛ sababu ni ka lagosi ta ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma cogoya wɛrɛ la a bɛ kɛ sababu ni ka jamanakɔnɔdenw bɔ o taabolo kan bawo a bɛ o ka basigi ni k'o tiɲɛ a ko Lala Kuyate a ma ɲinɛ min kɔ o de ye yafuma b'a la jatera tigilamɔgɔw ye Lala Kuyate minnu bɛ baara kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ ka caya o ko a ma ko réseaux sociaux a ye sɔnni sigi olu kan ka yira k'a fɔ Lala Kuyate olu ka kunnafoni di cogoya n'i y'a ta k'a lajɛ Lala Kuyate olu ta a bilala a n'a ta
taara a ko si ma kɔrɔsi ye a ko n'a ma ɲa k'a fɔ u bɛ o cogo la an bɛ waati min na bi Lala Kuyate o ka a ko jateminɛ kosɛbɛ ni hakili ye u kana kɛ Lala Kuyate ka telefɔni bɔ ni k'a bila ten k'a ta ni ka fini vana Lala Kuyate ko a dɔw la u bɛ se ka kɛ baasi ye bawo a bɛ jamana kɔnɔdenw bɔ o taabolo kan ni ka dɔ fara kamanagan ani yafama b'a la degun kan jamana kɔnɔdenw yɔrɔ ko Lala Kuyate Banjugu Dante a ko nin ka nin kɔrɔfɔ in i b'a ye k'a fɔ a jɛmɛ ka tori tigɛ bawo kunnafoni dilaw kunnafoni di cogoya Lala Kuyate filɛ kan ka kɛ a la bawo kunnafoni n y'a fɔ cogo min a ka jugu ni marifakisɛ ye bawo kunnafoni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana basigi ani jamana kɔnɔdenw olu basigi la maa dama ni waati laban ninnu Siyaka Tarawele Lala Kuyate ale y'a fasiri ka bɔ kanabila kɔnɔ an ye Ami Salo ka bɔ yen Samara a tɛ tɛmɛ ni ka hakili la faamuya bɛ sɔrɔ a la kunnafoni dilaw ni a ta ka baara kɛ n'a ye fana o la an bɛ indicateur du renouveau ta Samara n'an y'o ta min bɛ tali kɛ binkani wale cɛjugu min kɛra an ka jamana kɔnɔ ka bɛn ni avril kalo tile 25 tɛmɛnen Banbanci tigilamaw fɛ o siratigɛ fɛ min bɛ tali kɛ an ka jamana minisiri ɲɛmaa na a ko ko a bɛ jamana kɔnɔdenw hakili sigi jɔ dɛ e tɔgɔ ni ka révision wa o don wa jelimuso y'a filɛ ka ɲa indicateur du renouveau don n'o de f'i ɲɛna i y'o de f'i ɲɛna wa indicateur du renouveau an k'o ta wa kana jigin na koyi an ka taa fɛ n'an y'o ta n bɛ tali kɛ an ka jamana minisiri ɲɛmaa la a ye kunnafoni di kɛnɛba dɔ sigi kunun min senfɛ a ye jamana kɔnɔdenw hakili sigi Samara ko nous n'avons pas peur k'an ma siran wa ko ni dute k'an ma siga an yɛrɛ la fana wa ni Ala sɔnna fana k'an tɛna siran ni wale in na Lala Kuyate kunun ntɛnɛndon ka bɛn ni yafama bala wuladenyanfanw ye Mali jamana gouvernement ko to gale a dagayɔrɔ la o tɛ primature ye wa a ko Lala Kuyate kunnafonidilaw kun wele mɛ a ko wele a sɛbɛkɔrɔ jawala Mali jamana kunnafonidilaw fɛ maa dama Lala Kuyate n'a ma ɲa k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ka wele don ani ka sanga ni jamana yɛrɛ lahala ye n yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan a ko Lala Kuyate ni a taga lajɛ général de division Abdoulaye Mayiga a ko ni nalen Lala Kuyate a ko baaraw daminɛna a labanna k'a ɲini k'a fɔ miiri ani tasi o ka taa ka ɲɛsin maa ma Lala Kuyate ka sanga kelen tasi bila ye ka ɲɛsin maa minnu ko ni tora nin kokolo in na Lala Kuyate ka fara yafama bala général de corps d'armée Sadio Kamara ani maa Lala Kuyate ni o nin tora ko in na a ko Lala Kuyate an wulila ka jɔ ne ka o sanga kelen ni k'o tasi bila kɛ a ko Lala Kuyate o tɛmɛnen kɔfɛ min bɛ tali kɛ yafama bala premier ministre la Lala Kuyate a ye kɔrɔfɔw ta a ko Mali jamana ni waati laban in na a ko ɲɛji an y'o bɔ a ko Mali jamana Lala Kuyate jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen dusukun an bɛ tasuma kan a sanga ni yafama bala kokolo min taara Jalawolokulu fɛ ka taga ɲɛsin faso Mali ma Lala Kuyate min kɛra ka bɛn ni sibiridon o fajiridayanfanw ye a ko nka n'i ye a taga lajɛ Lala Kuyate kɛ wale in kɛcogo ani a kɛbaw a ko a bɛ maa gan a kamaya la a ko bawo a ka kɛ ɲɔgɔn fɛ tan yɔrɔ caman na faso Mali kɔnɔ Lala Kuyate ani a kɛra ni gɛlɛya min ye a ko fiɲɛ jugu min kun b'a a kɔrɔ a ko a bɛ a to maa ka a yɛrɛ ɲininka k'a fɔ yala Lala Kuyate yala ninnu maa tɛ o kɔfɛ wa a ko Lala Kuyate a yɛrɛ k'a fɔ n'i ye a taga lajɛ ɲɛcogo wɛrɛ la hakilina wɛrɛ kun bɛ maa ninnu na Lala Kuyate min yɛrɛ kun tɛ k'a fɔ ko jatigɛ wɛrɛ kɛlɛ dama ye dɛ a ko u kun nana de ka se ka siranya ni ka o nati jamana kɔnɔ Lala Kuyate ka se ka jamana kɔnɔdenw ka bɛn ni basigi ni ka o jiriba ni ka o kari ni ka laban furancɛlafan maa ɲɛmaaw bɛ baara min Lala Kuyate ni ka yafama bala o baara in fana ni ka o kuru a gana a ko Lala Kuyate n'i ye a taga lajɛ i y'a fɔ cogo min na a y'a fɔ o cogo la a ko nin ko in a m'an siran ko ye a ko an ma siga wa an tɛna siran a ko Lala Kuyate n'i ye a taga lajɛ général de division Abdoulaye Mayiga a ye a kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka wele bila jamana kɔnɔdenw ma hali bi ɲɔgɔn kanu na ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Lala Kuyate jamana bɛ lahala min na bi a ko Lala Kuyate jamana kɔnɔdenw ka ɲɔgɔn minɛ o de bɛ se ka kɛ a fura ye a ko o tɛmɛnen kɔfɛ Lala Kuyate a ye foli ta ka ɲɛsin yafama bala wolomasiri tabaw ma u ka baara kɛcogoya ɲuman na maa dama u ye jaabi min ta ka ɲɛsin Jalawoloko ninnu ma min kɛra sababu u ka se ka maa 100 yirika caman daji o la Lala Kuyate n'i ye a ta ka lajɛ a ye o foli ta ni ka ɲɛsin jamanakuntigi Lala Kuyate min ka kɛ faama général d'armée Asimi Goïta ma o min ye yafama bala chef suprême des armées ye Lala Kuyate Mali jamana gouvernement kotigi gale hali bi a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na a ye a yira k'a fɔ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ bɛ fɔ kosɛbɛ koyi a ko ko in daminɛ ni bi cɛ maa si ma sigi a ko Lala Kuyate o hukumu kɔnɔna na a ko folikan kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ taa ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma o ka muɲu ani sabali la ani jamana kanu min ni o b'a la k'a yira dugu don o don Lala Kuyate ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma a ko n'i ye a ta lajɛ Lala Kuyate a bɛ laban k'a ɲini hali bi dɔ ka fara o kan nka a ye miiri ani tasibila kɛ bawo a y'a yira k'a fɔ ni kɛrɛnkɛrɛnnen bila
lajɛlen bɛ saya minɛ wa yala kuyate ko dali masa ale de y'an da wa an bɛ segin ka taa o dali masa kelen ma o kɔrɔfɔ fɔtɔ a fɛ a b'a la ka tasibila kɛ ka ɲɛsin général de corps d'armée Sadio Kamara de ma yala kuyate o min ni o tun ye ministre de défense et des anciens combattants ye yala kuyate o ni o jɛ olu minnu ni tora nin kokolo in na kabini sibiridon tɛmɛnen ye yala kuyate a labanna ka yira k'a fɔ jamana kɔnɔdenw minnu bɛ janfa bolo kan o b'a la ka minnu bɔ o hakili kan yala kuyate ka o su ka kɛ o ka faso kantugu ka jamana janfa tɔrɔmɔɲɔ dɔw nɔfɛ a ko o kan ka o yɛrɛ ɲininka k'a fɔ minnu bɛ ka o bila kowale in na yala kuyate munna o t'a kɛ o yɛrɛ fɛ yen Samayɛra nin ye ɲininkaliba ye a ko yala kuyate o ɲininkali kan ka kɛ olu yɛrɛ la a ko n'a sɔrɔ ko ɲuman don munna o t'a kɛ o yɛrɛ faso kɔnɔ ko o bɛ laban ka na don aw de kan ka aw janfa aw ka faso janfa ka aw su ka kɛ aw yɛrɛ balimaw kan yala kuyate ko maa kan ka maa ɲininka o la a ko nka yala kuyate n'i ye a ta ka lajɛ a ko jamanakunden caman bɛ bi minnu ni faso kanu bɛ o la i n'a fɔ Sadio Kamara ani a ɲɔgɔnnaw minnu ni o sera ka jamana kanu to o la a ko a b'a jigiya k'a fɔ o hakilina o n'a to bolo la yala kuyate jamana fasoden ɲuman bɛɛ lajɛlen hakilina na hali bi ka se ka baara kɛ ni général de corps d'armée Sadio Kamara ale ka hakilina ye cogo min na yala kuyate faso a ka se ka bɔ degun ani gɛlɛya kɔnɔ faso filɛ an y'a salo ka bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ yala kuyate ka sanga o ka bi bɔli Samayɛra ni ɲininkali in kan ka jaabi kosɛbɛ ni ko ɲuman don kɔni minnu b'aw su ka bila la olu de kan ka k'u ka jamana kɔnɔ fɔlɔ aw ka sɔrɔ k'a ladege nka n'i y'a ye olu ma k'u ka jamana kɔnɔ fo olu b'aw de su ka bila aw faso la a ka bi ye kɔni na dɔn k'a fɔ k'o ti kosɛbɛ yala kuyate a ko nin a ka ɲininkali a kan ka kɛ wa a fana se mɛ ten sa jamana kɔnɔden jugu minnu bɛ janfa bolo kan yala kuyate a ma dogo maa la i b'a ye k'a fɔ kunu jaw dɔw kɔni fini fana kosɛbɛ a yira k'a fɔ jamana kɔnɔdenw dɔrɔn de bɛ janfa bolo kan yala kuyate ka sanga ni kokolo min a kɛra faso Mali kɔnɔ o kɛra sababu ka se ka ko in yɛrɛ masiba ni k'a bonya yala kuyate n'i y'a ta ka lajɛ siya donna jiginɛ kɔrɔ o bɛ bɛn nka siya donna malo jiginɛ kɔrɔ o ye dugulenkan ye a ko n'i ye a ta ka lajɛ yala kuyate ko in ko a kɛcogoya a bɛ bɛn maa ka a yɛrɛ ɲininka k'a fɔ yala jamana kɔnɔdenw jugu dɔw ma bila maa ninnu ɲɛ yala kuyate ka taa nin kokolo in kɛ wa Samayɛra ɲininkali to min bɛ yen kɔni o la hali bi an ka tɛmɛ ni fasiri ayiwa Samayɛra an bɛ nouvelle horizon ta sisan kosɛbɛ n'an y'o ta an bɛ taa Kolokani mara kɔnɔna na o bɛ Kulukoro marabolo fɛ n'an sera k'a fɔ an ka finitigiw u ka wulikajɔ ni baara ɲɛdɔn kɔnɔna na u sera ka dangari banbanci tigilama 100 yirika de la Kolokani mara kɔnɔna na yala kuyate ko in kɛra kunu ko ye a ko n'i ye a ta ka lajɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ a kun ye mɛn k'a fɔ ko siga kɛ mɛn maa caman na yala kuyate o bɛ moto sanfɛ k'a fɔ ko jatewalikɛba maaw don a ko yala kuyate caya o ye caya dan ye wa yala kuyate maramafɛn cɛjugu de tun bɛ o bolo a ko yala kuyate n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana yɛrɛ a lahala bɛ nin cogo in na olu n'a mɛn ya kuma b'a la degun ta ka ɲɛsin anw ma ka sanga ni sibiridon tɛmɛnen yala kuyate k'a fɔ a ye mɛn tugun k'a fɔ o tun bɛ lama ani munumunu bolo kan yala kuyate Mali jamana o marabolo filanan ba Kulukoro région ba kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Kolokani o yɛrɛ marakafo kɔnɔna na a ko yala kuyate n'i ye a ta ka lajɛ olu masiri tabaw ka sanga ni o ka baaraw ye nin waati in na o kɛ mɛn ka dɔ fara wulikajɔw kan yala kuyate o de hukumu kɔnɔna na n'a ma ɲɛ k'a fɔ o bɛ munumunu salo la ka se ka lakana tangani k'a kisi ka tɛgɛ ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma Kulukoro marabolo kɔnɔna na ka sanga ni état major général des armées ale ka bataki ye yala kuyate général de division Umar Jara a ye a yira k'a fɔ ko jarawolakulu dɔw yala kuyate a kun ye mɛn k'a fɔ minnu kun t'a mɛn yafuma b'a la o ka bisimila minɛ kulu dɔw kɔnɔ yala kuyate ani kungokolo fantan ni banda dɔw kɔnɔ Kolokani o yɛrɛ marakafo kɔnɔna na yala kuyate k'a fɔ a kun ye mɛn k'a fɔ o caman kun don o kun bɛ moto sanfɛ yala kuyate o kun bɛ janfa jugu de kan ka o siri a ko o kɔni n'a ma ɲɛ k'a fɔ ɲɛ dara o kan Kolokani ani a worodu yanfan cɛ yala kuyate wolomasiri tabaw sani dugu cɛ o ye lamagalamaw kɛ ne ka gosi kɛ yala kuyate gosiri a banna min na a ma dogo maa la kibaruya a bɔra ka bi ten i ko seliba kalo k'a yira k'a fɔ jatigɛwale kɛbali maa 100 ani kɔ bɔ ɲɔgɔn ko yala kuyate o nɔgɔnin fɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔni dajira Kolokani yala kuyate kabini kunu wolomasiri tabaw olu ka lamagalamaw ye a ko maa 100 ni kɔ falen kɔfɛ o ka maramafɛn cɛjugu minnu kun bɛ o bolo ka fara o bolo fana n'u kanu o ye motow ye yala kuyate an ye tasuma bila olu caman na état major général des armées a ka fɔ la yala kuyate a ye foli ta ka ɲɛsin jafuma b'a la wolomasiri tabaw ma yala kuyate o ka nin kɛwale in na min kɛra o fɛ baara ɲɛdɔn kɔnɔna na yala kuyate a ko ni ka laban hali bi k'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ dɛmɛ ni dɛmɛ ka taa ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma ka sanga ni kunnafoniya jɛlen dare ka di o ma o kumana min na ni o ye sigalamaa ye yala kuyate cogo min na dan bɛ se ka kari o ma
jugu la ne ko salo ka bɔ anw senkɔrɔ Mamadi Touré Lala Kuyate ale de y'a fasiri nka n'i ka jɛn ye i b'a to n ka to nin kɔnɔntɔn an ka to ye dɛ an bɛ taa Sikaso ani Segu marabolo kɔnɔna na Lala Kuyate ka sanga ni jamana lahala ye an b'a daminɛ Segu la k'a fɔ min bɛ taali kɛ donjon na so ni o ye couvre-feu ye Lala Kuyate o baaraw o fana sigila sen kan Segu ani a marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a daminɛ avec le tile 26 Lala Kuyate ka taa bila ji ɲama dɛ ala du dimanche 26 avril au mardi 5 mai o de don ka daminɛ avec le tile 26 ka taa bila mai kalo tile 5 san ba fila ni 26 nɛgɛ ka ɲɛ 21 waati n'o sera jɛma kɛ maa ye bilen Lala Kuyate e ka ye bɛɛ da kɔnɔ k'i bɛ i ni dugukolo la walima k'i b'a la k'i pɛtɛ fo ka taa bila 6 heures du matin Lala Kuyate a ko min bɛ taali kɛ Segu marabolo o ma ɲɛma ba la a ye a yira k'a fɔ laɲini saba bɛ yen nin na a ko laɲini fɔlɔ o de ye ka se ka jamana kɔnɔdenw n'a ka de ye marabolo maaw ni k'o tanga ni k'o kisi o ni o bolokɔnɔfɛnw ka sanga ni air kofili ninnu ye a ko Lala Kuyate fɛnɛ ye min ye o de ye k'a fɔ baara min ni wolomase tabaw b'a kɛ ni o ye larawuli ye a kun ye ni ka se ka a nɔgɔya o bolo a ko Lala Kuyate sabanan ye min ye o de ye ka se ka basigi ni ka nati marabolo in kɔnɔna na a ko hukumu kɔnɔna na a ko ne y'a ɲini Yafuma Bala Segu ani a marabolo dugu kɛrɛnkɛrɛnna bɛɛ lajɛlen fɛ kunnafoni ye a ka mɛn ni ka baara kɛ ni a ye bawo Lala Kuyate hakilina min bɛ a la o de ye o yɛrɛ ni kisili ye a ko yɛrɛkun sɔrɔ o ma nɔgɔ sɔrɔ la a ko n'i ye a ta k'a lajɛ Lala Kuyate nin kɔni nin kɛwale a n'a waleya wa diɲɛ di bɛ wolomasiri tabaw ma u ka baara kɛ ka sanga ni nin hakilina ninnu ye maa o maa ni mɛnna Lala Kuyate 21 kɔnɔna na ka taa bila 6 heures du matin kɔnɔ Segu Sido ani Bazando ani a marabolo kɔnɔ a ko Lala Kuyate e tɛ a fila ni cɛ tigɛ a ko n'an bɔra Segu an b'an kunda Sikaso kan a ko Lala Kuyate yen fana couvre-feu Lala Kuyate a donna ba la ka daminɛ avec tile 26 Lala Kuyate nɛgɛ ɲɛ fila dana o ma gosi ka taa bila 6 heures du matin Lala Kuyate a ko ni o kɔni kɛra Lala Kuyate ni maa maa fana sɔrɔla Sikaso bɔlɔn kɔnɔna na k'i b'a la k'i pɛtɛ a ko e ni wolomasiri tabaw ana kari ɲɔgɔn na a ko Lala Kuyate a ka don bɛɛ lajɛlen fɛ ni k'a faamu k'a fɔ hakilina ninnu ta kun ye min ye Lala Kuyate o de ye ka yira k'a fɔ ka se ka bɛn a se ka lakana sabati duguw kɔnɔna na Seydou Konate ale de y'a fasiri Samara k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna a bɛ Bamakɔ yan dɛ kosɛbɛ a bɛ Bamakɔ yan 21h 6h nɛgɛ kanɲɛ 21 ka taa bila kanɲɛ 6 la sɔgɔma Samara mɔgɔw ka a don ba la parce que an ye ja dɔw ye bɔlɔlɔsira kan a dɔw t'an bɛ parikati la dɛ o caman b'u ka sura dɛ sura caman cancana Bamakɔ yan kɔni kosɛbɛ Lala Kuyate maaw k'a don ba la u k'a dɔn k'a fɔ a kɛkun fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ o ye ka se ka baara nɔgɔya an ka finitigiw bolo a kɛkun filanan o ye k'an yɛrɛw fana ka lakana sabati Lala Kuyate couvre-feu a ka ɲi parce que kosɛbɛ an y'a ye k'a fɔ nin waati in na maa minnu nana janfa jugu kɛ o de ta ka ɲɛsin faso Mali ma walayi u jɛnsɛn bɛ mɔgɔw cɛ la Lala Kuyate c'est n'a fɔra ko anw ka don an minnu bɛ yan anw bɛ siyɔrɔ dɔnnen don ni donna i ka so maa min bɛ yen ni siyɔrɔ tɛ o la o ko na to pɔlɔpɔlɔ la lakana tigilamɔgɔ n'o y'u ka patrouille daminɛ ni o ye o min ye o waati e tɛ o dɔ ye min kan ka da o côté dɔ kan wa o la a ka faamu o minɛ kɔnɔ Lala Kuyate don joona an ka matarafa o waati kunkurunin ko don ka se ka baara ni ka nɔgɔya Yafuma bɔ a la lakana tigilamɔgɔw bolo n'Ala sɔnna a ma o la ka se ka bɔ kunnafoni balan kɔnɔ bi an bɛ soir de Bamako ta sara n'an y'o ta min bɛ tali kɛ kalanko ministre la ale y'a jira k'a fɔ ko a bɛ bɔ ka lajɛyali dɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko kunnafoni minnu bɛ ka fini fana bɔlɔlɔw sanfɛ k'a fɔ ko min ye kalanko ministre so ye k'olu y'a jira k'a fɔ ko kalanw ka jɔ Mali kɔnɔ a ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulon kan ko o kuma ma fɔ Lala Kuyate m'a ye k'a fɔ ni ko in kɔni ni a kɛra ka ban Lala Kuyate bɛɛ bɛ Yafuma Bala a ta k'a la a ko an bɛ lakana ko sabatili bunna kun kan a ko maa ŋɛnɛ jugu dɔw fana filɛ tugun ni ka nin ko in ni k'a kɔlɔlɔ ni k'a sɛbɛkɔrɔ bonya a ko ka sanga ni kunnafoni lankolon dili ye an ma bɔ ka kuma fɔ sisan fasiri kɔnɔ wa an bɔra k'a fɔ k'a fɔ ko kunnafoni lankolon kana di ten cogo la intoxiw kunnafoni jatigida a ma ɲi an ma bɔ ka kuma fɔ sisan a ko n'i ye a ta k'a lajɛ a ko bɔlɔlɔ sanfɛ Lala Kuyate kunnafoni dɔw yera min fasirila ka bɛn ni avec le tile 26 ye Lala Kuyate a kɔnɔna o ye a yira k'a fɔ ko Mali jamana kalanko minisiri ko a bɛ kalandenw ladɔnniya kalanden somɔgɔw ladɔnniya ani kalanko kɔɲɔɲɛbaw ko k'a yira k'a fɔ Lala Kuyate ka sanga jamana lahala ye Lala Kuyate ko kalan olu n'a sɔsɔrɔni k'aw ɲɔngiri ko
les cours sont suspendus Mali jamana fantana bla jenefe ko dɔgɔkun kelen bɔɲɔgɔnku ko k'a daminɛ yafuma bala antenne don n'o kun ye kunu avec le tile 20 ani 7 san 2026 a ko la koyate o bataki kelen kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ o kɛmɛ ka yira k'a fɔ ko kalanw bɛ daminɛ ko mɛ kalo tile 4 san 2026 a ko la koyate ni a taga lajɛ kunnafoni jatigida don fɔlɔ a ko filanan kaloma tɛmɛ a kan a ko la koyate sabanan ye min ye bawo kunnafoni a tɛnɛ bɛ maa min fɛ la koyate i b'o tɔgɔ dɔn wa a ko kunnafoni a tɛnɛ bɛ min fɛ o de ye Kinan Ag Gadega ye e b'o cɛ dɔn wa ayi n t'o dɔn dɛ o kun ye ministre de l'éducation o ka secrétaire général kɔrɔ don cɛ yɛrɛ tɛ dɔw la bi yɛrɛ ayi cɛ sara o kuma n'a to lahara ka sɛbɛn tigɛ nɔ bila cɛ fatura bi ministre ka secrétaire min bɛ o tɔgɔ de ye ko Boubacar Dambele nafa sɛbɛn kan a sinɛlen bɛ mɔgɔ min fɛ o de ye Kinan Ag Gadega ye e b'a ye k'a fɔ o yɛrɛ tɛ da i la bilen maaw k'u ɲɛmajɔ kunnafoni a bɛ kɛ fasiri siɲɛ bɛ ale de fɛ k'a yira k'a fɔ ko ministre de côté donc kabi ye b'a dɔn k'a fɔ ko nin ko in nin ye janfa de siritɔ ye hali bi ka se ka a se yafuma b'a la jamana ye ni tɔ ne ka a sɛbɛkɔrɔ feereke ministre kɔni bɔra k'a yira k'a fɔ yala ko te kaloma tɛmɛ a kan kalanw ma jɔ diɲɛ fansi fɛ kalandenw b'a la ka taa ekɔli la wa kalan b'a la ka kɛ a kɛcogo ɲuman na wa fasiri min filɛ ni o y'a ye bɔlɔlɔ sanfɛ a ko ministre dɔn t'a la a ko jamana ɲɛmaaw dɔn t'a la a ko kunnafoni jadigida don a ko kunnafoni lankoloma tɛmɛ a kan a ko o ka jɛya bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ awɔ Samayɛrɛ a tɛ tɛmɛ nin kan ka ministre fo ni lajɛyali in na hakili la an bɛ to soir de Bamako kɔnɔ ka sɔrɔ ka bɔ fasiri kɔnɔ yala kuyate n'i ye a taga lajɛ ka bɛn ni kunun ntɛnɛn don avec le tile 27 san 2026 ye a ko yala kuyate maa minnu bɛ bɔ Sikaso Bamako ka taa Sikaso yala kuyate i b'a ye k'a fɔ maa caman kun b'a la ka yira k'a fɔ ko sira ko o tɛ yen ko sira ko o kun bloqué la a ko yala kuyate ka taa ka sanga ni nɛgɛ ɲɛ 12 waatiw ye yala kuyate n'i ye a taga lajɛ mobili 100 yirikaw i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ don olu kun jɔ mɛ yala kuyate Welesebugu ani Buguni cɛ n'a ka di ye Jalakɔrɔbugu o fana yan fan fɛ yala kuyate ka sababuya kɛ Sikakun kɛ mɛ k'a fɔ ko Jalawula kulu o kun taa mɛ jan da maaw ɲɛ sira fɛ a ko nka yala kuyate ka sanga ni Wolomasiri tabaw ka baara ye min kɛra o fɛ ka kunu sɔgɔmada yan fan fɛ nɛgɛ ɲɛ 12 bɛ se kuma o kuma yala kuyate sira kɔni o labila la maaw ye taa ni ka seginw daminɛ Bamako ani Sikaso cɛ lamagalamaga olu b'a la ka kɛ maa minnu bɛ bɔ Sikaso olu bɛ bɔ Sikaso ka na Bamakɔ minnu bɛ Bamakɔ ka taa Sikaso olu fana o bɛ sira sɔrɔ ka taa a ko a baara in a sera ka danganamaya yala kuyate ka sanga ni Wolomasiri tabaw olu ka wulikajɔw ye min kɛra o fɛ kunu ni ka taa sira bɔ ka sira labila yafuma b'a la janko dugutalaw yala kuyate o ka se ka se o seyɔrɔ la n'i y'a ye k'a fɔ yala kuyate ka sanga ni o lakana sabatili baara kelen ye min bɛ tali kɛ Segu ani yafuma bɛ Bamakɔ cɛ sira la kɛrɛnkɛrɛnnenya yɔrɔ min a bɛ kasira ko fɔ yala kuyate ni o ye faya kɔnɔna ye i b'a ye k'a fɔ o yɔrɔ kɔfɛlen fana na Wolomasiri tabaw o kun kɛn bɛ ka yafuma b'a la o ka lakana ni ka baaraw ninnu don ye o kun min kɛn bɛ sababu baw a kun ye mɛ k'a fɔ jarawulilako ninnu o diɲɛnsɛnɛ o caman taa mɛ bisimila minɛ o faya kɔnɔ o kun kɔnɔna walasa ka se ka tanga ni kisi kɛ Wolomasiri tabaw taara o yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ yala kuyate cogo min na ka se ka dalawuliw kɛ fɔlɔ sani sera ka se ka labila maaw ka tɛmɛ ka taa o ka taa yɔrɔw la o kun kɔnɔna na kunu o baara fana kun bɛ kase la yala kuyate Segu ani Bamakɔ cɛ sira la Laya Jara ale de y'a fasiri an salo ka bɔ soir de Bamako kɔnɔna na kosɛbɛ Samayɛrɛ an b'i fo a tɛ tɛmɛ nin kan fasiru hakili la kanubagaw mana kɛ jabaranin kɔrɔ nin sanga in na caman ye faamuya sɔrɔ jamana a lahalaya la ka sanga ni kunnafoni di cogo ye o b'a to an bɛ sɛgɛnna fiɲɛ bɔ dɔɔnin kɛ ka sɔrɔ ka don jɛmukan a kun filanan kɔnɔna na an bɛ taa Tezara deuxième na ka na ne ye Tezara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star ye dɛ mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa ne dumuniw timiya ne de ye lɛzara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de sara n'aw ko dumuni sanuman caman a ye tobiliko la sanbalaɲɛw sugandi n'o ye Zara ka dumunifɛnw ye a bɛ sɔrɔ Mali feereyɔrɔ bɛɛ
Zara ye Nouveau Soleil SARL ka produit dilannen ye. Lala Kuyate. Samaira. An bɔra sɛgɛnnafiɲɛ bɔ la. Kosɛbɛ. Lala Kuyate an bɛ don jɛmukan a tagofɛnna kɔnɔ. An ka du kɔnɔ. N'i y'a ta Lala Kuyate. Kunu an bɛ primature la. An tun bɛ. An ye premier ministre ye ɲininkali dɔ kɛ. Kosɛbɛ. A ko maa minnu bɛ ka yafuma ba la don jarawelakulu nɔ na bi. Ka se ka o faso ni k'a janfa. Kosɛbɛ. Ko a se bɛ o ka o yɛrɛ ɲininka. Lala Kuyate ko nin waati in na bɛɛ lajɛlen kan ka ban. Kosɛbɛ. Yafuma ba la o ka baara bolodalen o ma. O ye tiɲɛ. O kun kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ Mali jamana minisiriso min ka baara bɛ taa ka ɲɛsin finako kɔnɔ ma. Lala Kuyate ka sanga ni CNJ ye o ye baara dɔ ninnu don ko n t'a la n bɛ n faso fɛ. O ye tiɲɛ. Donc campagne de do ka se ka Lala Kuyate sifinakaw ko dusukun lami premier ministre ye kuma min fɔ ka fɔ Lala Kuyate maa kana sɔn ka fara o kan ka fɔ k'i bɛ jamana janfa bawo a ye mɛn ka fɔ anw yɛrɛ de bɛ ka jamana janfa ni ka don maa ninnu tu la ka se ka sira yira o la ministère de la jeunesse et des sports ka tɛmɛ ni CNJ ye u ye campagne kura dɔ labɛn jamana fantan bɛɛ lajɛlen fɛ o bɛ ka mɔgɔw sensibiliser kalo 2 bɛna kɛ baara in na a tɔgɔ o de ye n t'a la n bɛ n faso fɛ donc n t'a la n bɛ n faso fɛ o la an wulila ka se Bamakɔ sifinnakaw ka ɲɛmaaba ma ni o ye Ali Kuma ye CRJ Bamako a ye ɲɛfɔli kɛ campagne kan hakilina in kan Lala Kuyate ni technicien ka yamaru ye an b'a lajɛ k'a fɔ a ye min fɔ an ni kanubaw an ka jɛ ni ka lamɛnni kɛ n'Ala sɔnna an k'o ɲɛmara terrorisme ani jamana janfa ani jamana tarayi jɔnw de b'a la jɔnw de bɛ ka don a la bon an ko hakili jakabɔ kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ o plupart bɛɛ fana ye anw yɛrɛ ɲɔgɔnna sifinw de ye bon anw ɲɔgɔnna sifinw anw de dun fana ye sifinw ka ɲɛmɔgɔya la bi bon o hukumu kɔnɔna na an ye a jateminɛ ka hakilinaw jakabɔ k'a fɔ nin fɛn min filɛ nin il faut que anw sifinw ka se ka baara kɛ nin kan pour que k'a yira k'a fɔ nin fɛn in kolankolon don ko cɛjugu don parce que kɔrɔ bɛ se ka tɛmɛ ɲɛkɔrɔ e t'a dɔn ko kojugu don mais ni maa y'a f'i ye ko kojugu don n'a kuma ninnu ɲɔgɔnnaw ser'i ma i bɛ i yɔrɔma janya ka bɔ a ko la bon komi an sɔrɔla ka a jateminɛ ka campagne de vulgarisation dɔ bila en place n'a bɛ f'o ma ko kɔni hakilina bɛ se ka cari cogo min na Mali bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na bon o kɔnɔna na a travers le démembrement comme on yɛrɛ bureau national ka démembrement dɔ ye cogo min na bureau national an y'a instauré k'a daminɛ Mali région 19 bɛɛ ka se ka taa an ka section diaspora fana ma ka tila ka district de Bamako fɔr'o kan bon bɛɛ ka ni campagne lancement kɛ i ka yɔrɔ la à travers une autorité administrative régionale minnu bɛ yen gouvernorat minnu bɛ yen fɛn ani mairilaka minnu bɛ yen ani mɔgɔ bɛ service technique min bɛ région kɔnɔna na i b'u bɛɛ wele ka fara ɲɔgɔn kan a tila ka jeunesse yɛrɛ wele a fanba ye jeunesse min ta ye ka yira jeunesse la k'a fɔ hakilina minnu nanen don vraiment anw ka jeunesse sifin jɛkulu tɔnba ka hakilina filɛ ko an tɛ nin na an t'a la an kana don nin ko la n tɛ an t'a la a kɔrɔ ye jumɛn ni filɛ nin e bɛna sini de ma ka ne ɲininka bon vraiment nin ko min bolo yan fɛ de bɛ n bolo yan fɛ n bɛ fɛ i ka don ne ka don ne ka kɛ tan bon ne bɛ se k'a fɔ n t'a la n bila donc o de la n t'a la nana o de ye an ye idéologie fara ɲɔgɔn kan se ka tɔgɔ in da n t'a la n tɛ terrorisme na n tɛ jamana janfa la n tɛ trahison na n tɛ extrémisme violent na n tɛ n ka jamana janfa donc o de ye n t'a la min faso fɛ parce que ni mɔgɔ n'i b'i faso fɛ i tɛ sɔn k'i ka jamana janfa o la an ye signe bila ka idéologie bila k'a fɔ ko n t'a la bon comment dire sisan Mali région bɛɛ de ye lancement bɛɛ b'a kan dɔw ta kɛra dɔw ta b'a kɛ mɔgɔ yɛrɛ ta kɛra de jeli parce que bɛɛ b'a kan bon dɔw ta kɛra dɔw ta b'a kɛ bon an bɛna lancement kɛ lancement in t'a ko bannen dɛ kalo 2 de b'an bolo diɲɛ don o don an bɛ wuli ka don sigidaw la ka don quartier kɔnɔ ka don gɛrɛnw na ka taa yira ni jatigɛ wale tigɛlamɔgɔ minnu sera an ma an k'a fɔ an tɛ nin na an tɛ nin ko la an t'a ɲɛdɔn et puis an tila k'u kofɔ fanga tigilamɔgɔ ye pour que u bɛ se ka na bɔ an sigiyɔrɔ cogoya min na parce que bi anw sifin bɛ ɲɔgɔn sigi ko bɛ kɛ jamana in kɔnɔ bi mɔgɔw bolo bi don sini anw de ka avenir bɛ ka don galama la parce que jamana autorité bɛ ka baara kɛ ka jamana in bila anw sifinw ni ɲɛ bon n'a fɔra ko depuis bi anw sifinw ni anw fɔ jamana kelen kɔnɔ anw de ka tɔɔrɔ ni degun sɔrɔ ka tila ka bɔ an yɛrɛ ɲɔgɔnna sifinw yɔrɔ la a ka kan an ka wuli k'an jɔ an ka fɔ sifinw ɲɛna an tɛ nin na an t'a la an kana jatigɛ wale tugulamɔgɔ dɛmɛ u ka baara la an k'olu kunto kara minnu ɲɛna u b'a kara sɔrɔ an ka to an ka jamana kɔ an ka jamana bonya an ka jamana tɔbɔtɔ jamana foyi t'an bolo Mali kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ ni jamana in tɛ donc ni an ye ni jamana in tiɲɛ an ɲɔgɔn bolo an bɛ taa sigi jɔn an ka jamana kan an tɛ jamana foyi sɔrɔ
Bara Kuyate. Samaira tete men. Ibura président kuma me. Ni Bamako shifina ko ka président ye ali kuma ma fu. Abi delika akilina nyumo di kene konnana. Samaira ni fana ni diara ni ko sebe. Ni bena ama mabunya ama. Bar ni fen buya ni maiti sukoro. Anya ka fo shifina ko be maliko no halibi. Munu perane no ka jamana yin kuma bo. Ka soro murute, ka soro marfate, ka soro gaba kunte. Ni hakilina nyumo yi. Ka se ko chari u shifina ko ni nyonche. Yasa ubse ka faso de nyumo ya waluta. Jiye dunguru ka faso jonai. Parce que ni ataka la je bamanji tigila maw budo mamunuka ni atake mekeme salala abi ko nonto ibaso abe shifina kaw abe shifina kaw de banga chuba no mo munu bulu wala alni mo korbo bala ulu mancha donc bi sika shifina kaw de hakili yelema ni na fuluku na siraw parce que beba do baraku man no gombi o shifina ka munu mana yere yekibi kan na fulu so facilement o donc o yere bolo ni te ko jugué or ka so bi ki yere de ka avenir tien parce que ben lay fana de na ke jamana nyemoy donc ka bi sisa ne yere ka avenir tien donc jamana joli ama no complet donc ama fo shifina ka yuka beka farani hakilina inka kasika ni chari mari fantan nan belaje na hali ko kana ula kasika chari ya sanga sika hakilina infamu ambeka takabara akoto ko bara be sena les 19 régions le district ani diaspora la la kweti ola namburai ami tuwale bi anga du kuma kono anga tu kono amita jelijibi numéro 1 kosebe odongu nyini nga ya fenere masika njabi ngola intera jelijibi nyini nga ale njabi ne ko ngombi jabi ni bina wa fly me man jabi boran ko fede aywa anga keti jelijibi ay mi joro ko fola sinjiya ani balmaya odo sinji ni balma dan fara mbuni nyokoje anda sira maya anya fo kan bako we ngam na jabi awo wala jelijibi mi fo anga taw nyimada na la sona sinji ye mogo munu ye singele mi olu de sinji oni ame hine sinji de hine kada munga folo klela anga chokoroba o mauka aketo ni muso tun jigina na moira ne muso e den soro muso den de tumi mine ka di atokele ndo mando ya sina muso e ako shimi sina muso do fene den bi di sina muso do ma oko shimi c'est pas ka foko sinji nene mi mbora kono golo kele na doro ko ay singele me doron ta sinji de folo mo ko me dem bla ko baw sinde mi donc nous e baw shimi mu na bi shimi ko fe hine parce que ali ni utuntara tunga fe ni tunga kun galara deuma utunti nyogon janfa ka sabuke uye singele mi ukunti nyogon labla ka sabuke uye singele mi mais awanga jugu ya bamin bebi anga koniya bamin bebo tunte folo o de kama fora ko sinji kasira muye sinji kashi hina de bana sinji hina de donc balemaya danfara fana e jumaye balemaya o e kewale de balemaya sinji bola balemaya ni mabi fala obola balemaya mba dogo ke dembola balemaya mba dogo muso dembola balemaya mfani chini debola balemaya mbani chini dembola donc balemaya ere kewale de pour que ka do ko balemaya kewale ala ko ka balemaya ke ama fo ko fantaya ama fo ko fentigi ko ni balemaya kun sirile do fentigi yala wallahi sanga top mbase mo balemaya la ni balemaya kun sirile do keneyala banabato tumba se mo balemaya la mais ala ko anga balemaya ke kewale anga nyokon sira la boye ma fenti mo do fe mais beba fa ko balema nyumando mais ba soro drome kelen takun ni kungo sira ali de be wuli ka far ko utiliser ka barake abe sejuta c'est-à-dire abi bara fanga ko make balema yakama ni ko ki ba fo abi kashi aba fo ko ne man ke balema ya la mbake muna donc balema ya ke wala de sinji e hinade voilà Samaira tete meninga nitnani mi fo bamanya kurukula adomagala jeufo yero ya fam aya fam na tete meninga sinji ni balmaya a différence na kuma do fo kuma yenne kuma shi cede aya fo chugumina balma do be la ko yete baye ka fo ni kungo hulla wiche akara hera ne era tanayo uru de be anya kunka chesirle no kama so rake warto okun wallahi na obeyi anya kunka bu farsugo doni no farsugo doni wallahi aya fo chugumina choy e ba so o mo be ambedo mo ba fo fente karsa blonga
balima ɲuman don k'a fɔ balimaya juru t'a la Bɛla Kuyate b'a ye k'a fɔ a ko k'o de balimaya ko o ye kɛwale donc balimaya o ye kɛwale nka dɔw la sinji o ye hinɛ donc parce que sinji i n'a fɔ a yɛrɛ ɲɛfɔli min k'a kan dukɔnɔnaw na denw bɛ ɲɔgɔn baw si pour que denw tinw ka don ɲɔgɔn na hali mansaw tɛ yen don min kana se ka fara ka da kan u ye sin kelen u tin bɛ ɲɔgɔn na u hinɛ bɛ ɲɔgɔn na nka balimaya o bɛ se ka kɛ hali ni mɔgɔ tɛ fani ba la mais kɛwale ɲuman bɛ se ka kɛ balima ye i y'a faamuya donc balimaya ye kɛwale ye donc sinji a dɔ la o ye hinɛ ye i y'a faamu donc mais effectivement a ka kuma in na tiɲɛ don lɛgɛsɛ don balimaya e b'a ye tiɲɛ yɛrɛ la fɛ cogo min na kɛwale don parce que mɔgɔ mara hali jɛ ka se degré dɔ ma jɛɲɔgɔnya kɔnɔ mɔgɔw b'a fɔ k'an ta in tɛ teriya ye bilen k'a kɛra balimaya ye parce que i b'a sɔrɔ n bɛ nan'o ye a ye kɛwale ɲuman kɛ ɲɔgɔn ye a ye jigi minnu ta ɲɔgɔn ye a jɛ kɔnɔna na o de b'a yɛlɛma ka kɛ balimaya ye kosɛbɛ donc Bɛla Kuyate an bɛ jeliji min fɔ kosɛbɛ nin waati in na nin walawalali in ɲɛna Bɛla Kuyate n'an bɔra jeliji la kɛwale dɔ fana bɛ yen an y'a kanu ka kuma kan o de ye loisirs sigi cogo ɲɔgɔn kan Bamakɔ kɔnɔ bi Samayɛrɛ i da sera a ma dɛ ko di i da sera a ma gɛlɛya belebele o la an wulila ka se Dirisa Kulubali ma Ala kana maa si fa luwanse la ami Bɛla Kuyate fɛn degun bɛ maa kan dɛ degun bɛ yen loisir degun bɛ maa kan n'i ye Bamakɔ gɛlɛya ta 100 sara la hakili la a 50 a tilancɛ o fana ye luwanse ko gɛlɛya ye Ala k'an bɛɛ halala nɔgɔya amina yarabi n'o tɛ ko in ni n'a sɔrɔ i ni sotigi tɛ i n'a sɔrɔ i n'i sigiɲɔgɔnw don tiɲɛ don a ma nɔgɔn a ye sotigi yɛrɛ ta ka nɔgɔ la o kosɛbɛ caman yɛrɛ ye aw sigiɲɔgɔn dama ye aw minnu bɛ loisir la e ta tɛ ne ta tɛ nka an fila si tɛ fɛ ka ɲɔgɔn ayi Lala a bɛ kɛ cogo di Ala ka an ta nɔgɔya Ala ka halala nɔgɔya o la Dirisa Kulubali min sɔrɔ ka fɔ loisir ko la Bɛla Kuyate ni e ka fara kan ɲɔgɔn kan an ka jɛ ko ɲɛmada n'Ala sɔnna awɔ loisir ni mɔgɔ kɛlɛ sigiɲɔgɔn ye e kan k'a minɛ komi i balima de mais ni e y'a minɛ komi i faden bon e bɛna sigi gɛlɛya e yɛrɛ bolo k'a sɔrɔ i b'a fɔ i yɛrɛ fɛ k'i bɛna gɛlɛya don minnu dɛ mais e bɛ sigi ni gɛlɛya e yɛrɛ bolo bari i ni maa si tɛ sigi ko ni mago ma s'a ma o tɛ se ka kɛ ni e mago ma s'a ma i den mago bɛ s'a ma ni den mago ma s'a ma mɔgɔ dɔ bɛ n'i fɛ o mago bɛ s'a ma Ala da kɔɲɔ mana na aw fɛ i b'a dɔn kɔni a kɛlɛ jamako ye n'a kɛlɛ jamako ye n'a y'a sɔrɔ e ni mɔgɔ tɛ bɛnna tɔɔrɔ fɔlɔ o ye e yɛrɛ de ta ye donc ni e nana du o du kɔnɔ loisir la kana mɔgɔw sɔrɔ yen i jija i ka hɛrɛ ka se mɔgɔ ma i ka tɔɔrɔ kana s'o ma i jija i ka bonya ka se mɔgɔ ma i ka tɔɔrɔ kana s'o ma mari loisir la kɛlɛ damadɔ de b'a la fɔlɔ n'u y'an balakaw ye ɲɛgɛn ko ɲɛgɛn nɔgɔlen don tuuru bɛ e la bi i bana k'a ko tuuru bɛ na bi o bana k'a ko bon aw ye minnu ye muso ye f'a ka kɛ hakilitigi ye k'a fɔ ni tuuru bɛ la i n'a koli ka kan a tɛ mɔgɔ tɔ araje a bɛ e yɛrɛ de araje mari ɲɛgɛn nɔgɔ kojugu o ye bana de ye n'a kola e yɛrɛ de bɛ kisi o bana ma i muso i denw bɛ kisi a ma e yɛrɛ bɛ kisi a ma mɔgɔ tɔ minnu bɛ du kɔnɔ olu fana bɛ kisi a ma donc e kana o kɛ yangali ko ye quoi k'o kɛ yɛrɛ jira ko ye quoi ko fanga bɛ na n ta kɛ wa mɔgɔ tɛ se ka ne jagosa ka bila la o ye nalomaya ye mɔgɔ man ka sɔn nalomaya min ma wala k'a dɔn loisir ɲɔgɔn i b'a dɔn se t'a ye o tuma na ni Ala ye e garisɛgɛ kamini na wala Ala ye garisɛgɛ siyɛni na wala Ala ye garisɛgɛ sogoni na fo e kɔnɔ o ɲagari ma bɔ mɔgɔw la k'a dɔn ko aw bɛ duman nin na bi bon adamaden n'i ye duman sɔrɔ sigiɲɔgɔnya la n'i ma se k'o sɔrɔ i kana o ɲagari bɔ n'a ye nka n tɛ n'i bɛ se ka dɔɔnin d'u ma o fana ye sigi la hɛrɛ dɔ de ye n'i ma se ka o sɔn a denw fitinin d'u ma o fana ye sigi la hɛrɛ dɔ de ye bon mari an ka base caman na musow ka yɔrɔ ɲɛgɛn a problème belebeleba ye yen ani ne ka entourage ye yan ye i ka n'i ka siège sigi a la i denw ka po kana sigi n ka yɔrɔ la bon a bil'i kunna e nin bɛ loisir la mais a bɛ se ka kɛ a ka terrain san yɔrɔ bɛ taa kɛ kelen ye a bɛ se ka kɛ sigi la n'u fadenya kɛla ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ sigi gɛlɛya i bolo dɛ a bil'i kunna fana nin loisir de don e fana ye loisir a bɛ se ka sanji wɛrɛ sɔrɔ ɲɔgɔn bolo ka ɲɔgɔn nafa dɔ bɛ se ka dɔ den nafa an y'o caman ye dɔ bɛ se ka dɔ cɛ nafa an y'o caman ye a bil'i kunna ko o bɛ se ka kɛ o fana se b'a la de Lala Samayɛrɛ n'o Badiri mɛn Badiri sa da sera yɔrɔ min ma ko in yɛrɛ a gɛlɛya yɔrɔ yɛrɛ o ye an ka tiɲɛ fɔ a balakaw awɔ gɛlɛya yɔrɔ yɛrɛ fɔlɔ y'anw musolakaw ye luwanse kɔni cɛlakaw bɛ se ka don a la anw musolakaw de nɔfɛ n'o tɛ a gɛlɛya jubaju tiɲɛ yɛrɛ la o ye musow ye parce que a da sera fɛn damadɔ ma sisan a fɔlɔ o de ye tuuruko in ye awɔ an ka ɲɛgɛn ko ka ɲɔgɔn bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ an ka ɲɛgɛn ko k'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ an ka bulonda fura k'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ walima y'a ye ne ka dancɛ ye e ka foyi hali e ka fura ŋa la o kana se ne ka dancɛ la donc yɔrɔ n'o kɛra sigi la kɔni
Samaira bi gɛlɛya dandu parce que ni mɔgɔ kɔni sigira ɲɔgɔn kan jakusa da aw nɔgɔw fa aw nɔgɔw don ɲɔgɔn na aw ka ɲɔgɔn nɔgɔw kun nka sigira ni ko k'e ni mɔgɔ si tɛ se ka ɲɔgɔn nɔgɔ kun a bi gɛlɛya dɛ parce que e ye denbatigi ye o ye denbatigi hali n'aw yɛrɛ damaw sera k'aw méfier ɲɔgɔn na aw ka mɔgɔkɔrɔbaya kɔnɔ denmisɛnninw b'aw sama k'aw se ɲɔgɔn ma donc f'an k'o faamuya an ka baara kɛ n'o ye et puis ɲɛgɛn ko turuko ni bulonna furan turuko minnu filɛ an ka jateminɛ an yɛrɛ ka fɛn propriété de don ni mɔgɔ nana i fɛ yen a t'a fɔ k'a nana sama ni e de ta ye du ye sisan mɔgɔ ka nana i fɛ a t'a fɔ ko ne nana Samaira fɛ yen koyi a b'a fɔ ko ne nana Lala de fɛ yen donc ni ɲɛgɛn nɔgɔlen don walima ni bulonna nɔgɔlen don ne taara Lala fɛ yen a ka ɲɛgɛn nɔgɔlen don dɛ ou bien a ka bulonna nɔgɔlen don mais sotigi tɔgɔ tɛ fɔ donc an k'o faamu an k'an ka yɔrɔw jɛya an yɛrɛ ye an ka na ɲɔgɔn ɲɛda filɛ yɔrɔ jɛya la quoi awɔ Nela Kuyate lozingo ye ngoni tellement a degun ani gɛlɛya b'anw kan kosɛbɛ ne yɛrɛ a kuma ma nɔgɔn ne ma tellement nana an caman yala Bamakɔ a ma nɔgɔn parce que Bamakɔ quartier dɔw bɛ yen hali n'a ma quartier tɔgɔ fɔ an b'a dɔn o yɔrɔw koronnen don donc o yɔrɔw koronnen don a sigi ma nɔgɔn a ma nɔgɔn depuis anw nana anw bɛ loyer de donc n'aw bɛ sigi ɲɔgɔn kan wajibi aw bɛ se ɲɔgɔn ma Nela Kuyate an ye degun yala a ma nɔgɔn mais n'Ala sɔnna an tɛ to degun in kɔnɔ Ala k'an bɔ a kɔnɔ Ala b'an bɛɛ halalaw nɔgɔya Ala k'an halala nɔgɔya yanni an ka ko laban don cɛ amen Ala k'o teliya ko amina tɛ do kɛra dɛ tɔ tɛ maa la bilen a bɛ ɲɛ sɔrɔ dɔɔni tɛ tɔ to ko la Ala k'a teliya min tɛ b'a dɔn sigiɲɔgɔnya bi n'i ma farati e de bɛ kɛ kuma caman tigi ye walayi k'i nege bɔ sigiɲɔgɔnw na ka maaw tigɛ e la ka ma sɔrɔ kɛ Nela Kuyate ne bɛ degun parce que wari fana bɔ kun ye i ka lafiya Samaira i kana i k'ale cour commune tɛ dɛ i b'a dɔn k'ale cour unique bi luwanse gɛlɛya bɛ i bɛ taa 20,000 20,30 bɔ k'a don cour unique la k'a ta walayi Samaira i tɛ sunɔgɔ i ka so i b'a sɔrɔ i ka da ni da minnu sinen don ɲɔgɔn ma walima i bɛ cour unique min kɔnɔ ni du minnu tugulen don ɲɔgɔn na cɛmisɛnninw bɛ yen olu bɛ si kulo la o kunna yara a gɛlɛya bɛ yen denmisɛnninw bɛ ballon ta u b'a fili ka don aw ka du kɔnɔ n'i kumana ko karisa ka jugu i dun bɛ kalo mana sa i b'i kunna wari bɔ k'a don a tigi kun walasa i ka lafiya ye yɔrɔ a ma nɔgɔn wari bɔ kun ye lafiya ye e ti tila ka lafiya o sotigi dɔw fana bɛ yen olu fana de mako bɛ wari de la kalo kelen tɛ tɛmɛ dɛ ayi o dɔrɔn tɛ hali a dɔw la Nela Kuyate sotigi dɔw fana bɛ yen kosɛbɛ parce que n'i ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan donc sisan ni b'a fɛ bɛn ka sabati ka yɔrɔ la awɔ e yɛrɛ de fɔlɔ bɛ o misali yira k'a jɔ e jɔyɔrɔ la Nela Kuyate mais e mako bɛ wari de la sigiɲɔgɔn bɛ sigiɲɔgɔn ɲuman tɛ mais a bɛ fɔ e ye mais e tɛ fɛn bɔ a la Samaira ka kuma latigɛ tɛ e dan ye ka wari ye sotigi dɔw de la a fɔ ne yɛrɛ tulo ye o mais ko olu da u kalo mana sa i k'olu ka wari n'o tɛ sigiɲɔgɔnw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'olu ka foyi t'u la ko n'a ka di k'aw ka ɲɔgɔn faga bon est-ce que a dabɔ o kama yɔrɔ a ma dabɔ o kama wari dun bɔ kun ye ka lafiya ye bon ni ma fili n'aw ma aw ka so maa bɛ se ka jigin k'a fɔ aw de y'anw ka sotigi ye aw de y'an fa n'an baw ye ni kungo b'anw da la aw b'a fɔ aw de ye donc sani a ka kɛ balawu ye kosɛbɛ aw de kan ka bɛɛ sigiyɔrɔ yir'i la o la n'o kɛra balawu tɛ bɔ a la mais ni n'o kuma fɔra e ye e ɲɛ bɛ ka wari de la e kɔni dan ye dɔrɔn k'an ka wari sɔrɔ mais aw yɛrɛ dama min mana kɛ o y'a kungo ye Nela Kuyate o fana ma nɔgɔ dɛ wari bɛ yen mais adamadenya fana bɛ yen dɛ bi dɔ bɛ loyer de fɛ yen sini o tigi bɛ kɛ fɛn min mɔgɔ t'o dɔn Ala de b'o dɔn a bɛ se ka kɛ e yɛrɛ tɛ mais e den dɔ walima e somɔgɔ dɔ o fana ka hɛrɛ bɛ se ka gulon e ka loyer dɔ la o ye tiɲɛ diɲɛ bɛ o cogo in de la donc fa sotigi fana ka hakili to o yɔrɔ la n'o tɛ a degun b'an kan bi dɛ Nela Kuyate nin yɔrɔ in n'a sera ka faamu a bɛ diya n kosɛbɛ o b'a to Nela Kuyate kunnafoni a tako laban sani an k'an kɔ don ɲɔgɔn na rubrique santé docteur Maison Kuyate Ture ani denmisɛnninakaw ka dɔgɔtɔrɔ Nela Kuyate u ye masala kunkurunin kɛ a y'an sama min na an ka diɲɛ ka ɲɛma dɔn lajɛw la ka sɔrɔ ka na ni ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan awɔ ne tɔgɔ Dr Isabelle Traoré ne ka baara ɲɛsinnen bɛ denmisɛnninw furakɛli ma anw ye pédiatre ye mais kɛrɛnkɛrɛnnenya na n ka surun denyɛrɛninw na kankuru ye ladon ye min bɛnnen bɛ denmisɛnninw ma minnu nana ka sɔrɔ kalo 9 ma dafa walima minnu fana kalo 9 dafara mais u ka dɔgɔ an b'a fɔ minnu surtout minnu ma kilo 2 sɔrɔ fɛn fɛn ma kilo 2 sɔrɔ kankuru bɛrɛ bɛnnen b'olu ma den minnu ma se ani den minnu ma kilo 2 sɔrɔ hali n'a ye kilo 2 sɔrɔ an b'a kɔlɔsi kankuru hukumu kɔnɔ ni fɛn fɛn ma kilo 2 ni tila sɔrɔ bɛɛ bɛ don mais minnu bɛ kankuru yɛrɛ kɛ a ɲɛma o y'olu de ye kankuru ye fɛn ye ni den nana ka sɔrɔ a ma se den sebali mɔgɔ bɛ funteni de la lakɔlɔsiliw y'a jira k'a fɔ ko n'i ye den da a ba disi la a bɛ funteni sɔrɔ i b'a sɔrɔ n'a bɛ tubabuw ka machine kɔnɔ an b'a fɔ ko couveuse donc an b'a fɔ dɔgɔtɔrɔkan na incubateur mais n'i ko couveuse mɔgɔ caman b'a faamuya
ni den ma se wala ka dogo ani couveuse de ka kan mais la crosilu ya ira san ka fo ko ni den min ka kene banata la fushi aka dogo ndronde ibata ka da ba disila aw dogotoro ba kolosi domo do amba laje amba pese amba kolosi akan ka sin hakaya min ba be sin hakaya min dama baram seni fenfe kanka ke abebe ke ka to ba disila na be ba disila abe farsugo soro akanya kungulo senema ba re sinji be fa kanguru na fa kacha nan ko amba fo amise ka fo sini sokoma abe den sebali de ma be bunya anga den chama kera premier école la chama de fu soro salo ay bara damna mena malla aka soro den masa usona den ba sona ka timinanja ayi deme baga soro aka du kono al ni batim nan kadi nama deme baga soro kanguru bara mangele me be timinanja de abe ke wakati be ni den na dogotoro sola ni dogotoro ya lege ka fo den dogotoro den senu bidai den ren bidai rom min den aka dogo banatala ambi se ka ni bla kata kanguru la hal ni kle flado hal ni kle kelendo abe se ka daba disila na daba disila ate taso abe twambulu amba kolosi amba le na den don kanye amba le ni den don na kuna den ambe la kolosi luke amenya folike bayi akanka sini chukudi akanka sini wakati jo ni se ka sini otabe sini amtla ka doni bisi kutula kadi ama ni den wurula ni den o de ni banate mina abe se ka do disila abe kanguru damne jona abe bonya kanya farafina kadi mali de kadi kosebe abe do be disila parce que nango ba ande ba dronta ba jigin ko rato marla adib nandu dota e césarienne mais ande mo soro ande brom so soro ande korom so soro ande tirim so soro ante faw de soro kosebe sino faare fene be se kaddo beri mo ka ken far ko la banatila in yakli be no fe jama ka haketo ni be se ka kanguruke kololo bala parce que finte kunla ni ka soro ni ma se prématuré no o te se ka bana fosité kunla u farsugo fende ma dafa sukaro be jigin jona fende be calcium ni no fungu be jigin jona na de ku topoto aka gele ko balu ka gele do ni na bunya kunala ubutla kana ni fiyen ko hadama de na ani akli ko rela donc ura to ndu do kangurla ni do kangurla aka chala fe be farsugo so donc no sene be glan to bola problème shite ke de na ko bayara ni alaka jehede muso ka gere do ko tro sula u ka peselike peseli na fa be baka ana fa be denka ni be peseli ke so ni ke jona ka fo ni de peut-être ni mena kala u be julita oke eko be ke maro la barajuru be meleke denka na ni ma eko ke itado ni na kibo la jigin to ko murel do la dembe si an den ko sila o makma watro a segena menani kono fani dembe na jimso na jigin ka sura jigin kuma mase ni mo be peseli ke ba fi ni bara dabla furakeli ni se ka ke meni ma peseli ke ito don do be na tron ube jigi balna be kula ni be peseli ka kacha la fe balna te kila ibe den kene maso ka fo den fa we fene hal ni kono ya sabanando nan turuna worona abela peseli ka ngake parce que pour la mba ni so tera kono ni duru kono ni woroma uba fo ko garsiga do uba do nga ala tabede ala ka benye kadam lala kuyete Samaira ko kankuru ni re nshan folo ko mew Samaira de munube bangi ni ala bugar ke ni Samaira aka bane kasuro bank mama si awo kasura masi ado iba soro 7 mois babe jinga kono to kalulun flala ya chama yoyi donc iba soro wal makalu shegi iba soro amasi donc fo din farkuru kala ko ni yoro indi la Samaira ni tara mo munube ta gabritre pédiatrie la ko sebe ulubayi ibe muso chama kuru kono yala la deun sirlembu u disila pour que denga sega la moni ba fonteni awo uri kanguru ni Allah kibaru Allah ka no ya amina ya rabbi nala ko te bi tanto bla amu bla Samaira awo ame foli di kanu bagoma ka fo fenfe kun sigile no jabara ni koroni sanga en kon nana ka damne ne ke kanyata ka se fo sisama amu fo ku barkada ka fo ansera kan nu faranya ko ngajem kan kono bi na funna ka sega na uda olu kluka nala mabaske na isini fana irana am nyongo soroya ka do ka nga jamana alibi ala ka nga jamana kisi ala ka nga jamana bobulula jamana jugu ala ku dese ala ku seba an jamana
kɔnɔdenw yɛrɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka hakilisigi ni basigi ala k'o di an ma muɲu ni sabali min b'an bolo hali bi Samayira an bɛ ala deli ala ka dɔ fara o kan yasa jamana in a bɛ se ka bɔ nin dingɛ in kɔnɔna na maa minnu ni tora faso kumabɔli la hali bi an bɛ dugawu kɛ u ye ala ka badabada dali nɔgɔya u ye k'u kɛ seyidisu ye minnu fana joginna kɛnɛya dafalen ala k'o d'u ma ala kuyate k'i fo k'i waleɲuman dɔn kanuma cɛman ni musoman denmisɛn ni maabakɔrɔ k'o fo k'o waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan maa minnu sigilen bɛ ka jɛmukan lajɛ ala kuyate k'a fɔ an bɛ di national la an sera ka min fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni nin ye e yɛrɛ bana dugawu bɛɛ lajɛlen kɛla bɛ dugawu de kɛ ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ ala kuyate n'a ma baasi kɛ sen kan ka kɛ jɛmukan in kan ni su janfara dɔn sini 10h 11h ni ala ma baasi kɛ fiyewu an bɛ sɔn ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin ka kuranɛ k'o dangana o la an b'an ka baara kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo o tɔgɔ ani o jamu na ka daminɛ ɲɛmaya so fo ka se anw yɛrɛ fɛ Moribabugu la bɛɛ lajɛlen k'a ka foli sɔrɔ o kɔnɔna na a tɔgɔ ani a jamu na ala kuyate k'a fɔ an bɛ bi ta bila yan ala ka sini fara an si kan amina yarabi ala ka sini jira an na e ka nin den a bɛ min wuli tasuma kan wa mon père Mali bɛɛ bɛ nin nɛnɛ bara nin ye infusé ka ji kala k'a kɛ te kan o nɛnɛ tiɲɛ la mon père nin ka e tɛ jumɛn ani n b'o kundo d'i ma te zara mon père an bɛɛ bɛ ko kelen na sa dɛ nin y'a kumaba ye e ye nin dɔn wa surprise i ye nin dɔn wa a bi yan a mangani sisan kɔni i ye teko ja zara tew ka te de ye a bi san 30 bɔ ni cɛ wɛrɛ bɛ nin den u y'a dilan kura ye ka segin ka na n'a ye k'a kɛ nin boloko in kɔnɔ wa ne b'a infusé de min han mɛ min bɛ yen i hakili to a la a bilenman o a jɛman o ni den tiɲɛ cɛw ka te sonsan bɔlen bɛ foli fɛ nka den tɛ jama jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budo diɲɛ ala farafindenu jɛra ka duwa kɛ tezara ye ma kelen ka danga mɛna budo tiɲɛ ye ala